Somali ONU ka ciladen Antonio Guterres ye laseliw kɛ u ka kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Mogadishu ko yanni ka se juin kalo ma dollar wari miliyɔn 6 ni 500 de bɛna labila walasa ka se ka dɛmɛ don Somali jamanadenw ma. Tunisie farafina subsaharienne jamanaden minnu caman tun bɔlen don k'u kunda duniya kelenya tɔnba Nations Unies jabala kan. Tunis ni tamaden ninnu caman bɛ gɛlɛya kɔnɔ kabiri février kalo waati ka kɛɲɛ n'u ka jamanatigi Kedi Saïed ka siya woloma kunnafoni laseli dɔw ye. Congo RDC duniya kelenya tɔnba Nations Unies ka bolofara min sigilen don denmisɛnninw ka hakɛ kama UNICEF ko marsi kalo laban waati ko denmisɛnnin sifin mɔgɔ 750 de bɛ yen minnu ka kalanko binnen don gɛlɛya kɔnɔ. Sud-Afrique ɲininkali dɔ kɛra Reuters kunnafonidilaw fɛ u ka ministri min sigilen don jamana kuranko kama ko jamana tun man ka siga fiyewu ka nafolo kasabi bɔ walasa ka se ka dɛmɛ don kuranso cakɛda ma. Kenya Nakuri jɛkulu binnen don jiko dɛsɛ kɔnɔ ka sabu kɛ tarakile ganni ye u ka jamana kɔnɔ.